alias espace Balbi. Anana how they come or how come Songo duma chama telefonico and voiture chama. Boutique vive, electronique boutique vive. Ferita vive, mobile ferita vive. Senunga vive, wasenu genesi vive. Espace Balbi. Espace Balbi. Kotija bella, kotija dingeni bella. Wakera, ede yake waira. iPhone song oduma, Samsung song oduma, Huawei song oduma, Tecno song oduma, Redmi be achama. Foli ni tanoni wale nyumando kota kwenye shau bela jeli maamunu sakoleno anane wakatina ako jomka mandido au ane au kungo awo adabura manjugude fa adabura kokura do meta kadi bita fana kadini alasona ma bitat na ke bashimi ni anambe dese ama fo ankano bogo anala je bogo nyene kako bismillah ko jomka mandi keneka sano che amita anga invité yoro ne ba salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kori bashitila. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ambala tano. Ala kana bashikanila. Ya rabbi. Togo duma jamu duma. Alhamdulillah ne togo Khadija Drame. Zikri Khadija. I Drambe. Si. Kori bashitila. Alhamdulillah. Si. Si. Ala kana bashi fushkanila. Ya rabbal alamin. I nana wele la me ajaranye. Inshallah. Ajaranye kojugu. Ala sana. Foliga jume mi bulu kanyeshi illa je bagoma. Alhamdulillah rabbil alamin ne ba Fatimata Jara. Foli kamin be mbolo kala lase an lame baga nan laje baga bela jelema. Foli bele ba ya were tay. Ajaranye. Amuye an wele kanga na media ba insanfe. Ene ga technicien waraba ka foli di awma. Ani an flali baga jama kelen na bela jele. Ajaranye. Inshallah. Merci beaucoup. Nse. Ajaranye kojugu I Drame. Nse. Aiwa foli kofe ne ba. Naam. Amina do anga émission kɔnɔna na. Kuma ma nɔgɔ n'o y'a sɔrɔ ni n donni gasi la. I bi yafa n ma. Foyi. N'Ala sɔnna ma. Inshallah. Tanti Kadija. Naam. I donna dɔnkilida la ni sisan cɛ a bɛ san joli ɲɔgɔnna bɔ. Alhamdulillah. Ne ka dɔnkilida an y'an ka baara in daminɛ 2005 yanfa. O y'a sɔrɔ an tɛ bɛrɛ bɔ yɛrɛ. 2005. Allah akbar. Donc 2005 ani sisan cɛ e bi art kɔnɔna na. Mais e ye son min bɔ a ka ca. An ye son bɔ a bɛ dɔɔnin bɔ. A bɛ dɔɔnin bɔ. Est-ce que i yɛrɛ b'a da dɔn? Bon an tɛ a da dɔn ten kosɛbɛ a kɔni a bɛ dɔ bɔ. Mais clip dun? Alhamdulillah clip fana bɛ dɔɔnin bɔ. Mais e ka son n'i ka clip ninnu na mɔgɔ de b'i bolo min b'i dɛmɛ wa ou bien i yɛrɛ de b'a bɛɛ k'i yɛrɛ ye? Alhamdulillah rabbil alamin i ye ɲininka o diyara n ye kosɛbɛ. Ne ka son ninnu kɔnɔna na ne yɛrɛ de bɛ n jija n yɛrɛ ye. N yɛrɛ de bɛ n jija n yɛrɛ ye. N ka morceau fɔlɔfɔlɔ dɔ bɛ yen an y'o da an ba dɔ la n'o ye Kadijatul Kubra ye. O morceau in kɔnɔna na morceau saba b'a kɔnɔna na. An bɛ foli ta ka di Madame Berthe Adjama Touré ma. K'a Touré. Ale de an dɛmɛ k'o morceau in financer. Donc n'a bɔr'o la an ma mɔgɔ sɔrɔ min b'an dɛmɛ. Mais mɔgɔ fasa min b'e bolo a ka ca a bɛ 5 ɲɔgɔn bɔ wa? A bɛ dɔɔnin bɔ. Mais e minnu fasa da si tɛ yen min i b'a fɔ k'i dɛmɛ studio la ou bien a clip n'a fɛnw. Bon anw ka fasada cogo ye min ye. Parce que tuma dɔ la i bɛ dɔ fasada i bɛ taa sɔrɔ a tigi ye ko dɔ k'i ye. Donc i bɛ bonyamasegin kɛ ka taa u ka misiki di o ma ka d'a kan a ye bonya min k'i ye. O dɔ ye an karamɔgɔ Amadu Dawu. Ka Dawu. An karamɔgɔ Sebejana Badiri. N'o y'an ka kalifaba ye. Ayiwa ni ka fara an karamɔgɔ tɔw bɛ yen dɔɔnin bɛ yen. Inshallah. Ayiwa o diyara n ye kojugu. Inshallah. Mais e bɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ dɔnkilida in ye. Bon alhamdulillah rabbil alamin. Ka d'a kan mɔgɔw ye an dɔn ni dɔnkilida ye. Nka
dɔnkilida ye fɛn dɔ ye tiɲɛ don ne ye lujuratɔ ye mais a tɛ se ka kɛ mɔgɔ ka métier ye adamaden lujura tɛ maa tiɲɛ maa yɛrɛ de b'i yɛrɛ tiɲɛ donc ne bɛ fɛn min kɛ o ye frigo la baara an bɛ ji de feere ji sumalen awɔ ji sachet mais olu donni frigo la n'a bɔli i yɛrɛ de b'a kɛ ou bien alhamdulilayi olu donni a n'a bɔli n bɛ se k'a bɔ wa n bɛ se k'a don mɔgɔ bɛ n bolo fɛnɛ min b'a feere n'an b'o sara kalo la ayiwa mais ne fa dun ale bɛ yan ayi ni wagati in na an tɛ furu la ala ko ye ala ta ye o y'o tiɲɛ a bɛ ɲa mais ne dɔgɔninw bɛ yen awɔ i dɔgɔninw bɛ yen o ka ca maa 2 bɛ yen nɔ maa 2 cɛ 1 muso 1 musoman 2 olu fɛnɛ ye lujuratɔ i n'a fɔ anw bɛ cogo min na Allahu akbar a 2 bɛɛ awɔ a 2 si tɛ yeli kɛ yan a 2 si tɛ yeli kɛ mais an bɛ ka traitement dɔw k'u la traitement dɔw bɛ ka k'u la mais docteur y'a jira ko ɲɛ bɛ se ka yɛlɛ awɔ u 2 bɛɛ k'a bɛ se ka opérer mais e yɛrɛ ta dun an m'o fɛn fɔlɔ an m'o lajɛ fɔlɔ denmisɛnninw ta de ka gɛlɛn mais olu 2 bɛɛ docteur y'a jira ko 2 bɛɛ ɲɛ bɛ se ka yɛlɛ awɔ mais i b'a fɔ a musaka kan ka bɛn min ma o m'o fɔ o ɲɛna bon a musaka bɛ dɔɔnin bɔ a musakaw bɛ dɔɔnin bɔ nka an bɛ ka komi an bɛ k'an débrouiller n'an ye min sɔrɔ donc an bɛ taa ni o ye bɛ baara dɔ k'a la mais u 2 u ka dɔgɔn u bɛ san joli ɲɔgɔn bɔ kelen bɛ san 10 bɔ sisan kelen bɛ san 4 na Allahu akbar mais a 2 bɛɛ u bɛ kalan na kelen bɛ kalan na mais kelen o ma don dɔɔnin jɔn ma don kalan na kɔrɔbalen yan kɔrɔbalen bɛ kalan na o bɛ kalan na alhamdulillah o de ta ka gɛlɛn komi dɔ in ka dɔgɔ fɔlɔ o ma se kalan na dɔ ye fɔlɔ awɔ a bɛ ɲɛ ni ala sɔnna a ma inchallah mais aw bɛ yɔrɔ min na location de don ou bien a b'aw yɛrɛ ka yɔrɔ la an bɛ location de la a bɛ location de la awɔ o sarali ko bɛ cogo di ne ba an yɛrɛ de b'an débrouiller n'o ye koyi ne m'a fɛ n ko dɔnkilida in fo mɔgɔw k'i la k'a dɔn a la de kani ne m'an ka baara bila dɔnkilida kama tuma dɔ a ka nɔgɔ tuma dɔ a ka gɛlɛn an b'an ka so sara ji in de la an b'an ka so sara o la ka baarakɛla sara o la an b'an ka balo bɔ o la fɛnɛ Allahu kibaru awɔ mais musoman 2 min bɛ yen nɔ olu ka déplacement bɛ kɛ cogo di ne min kalan na ne bɛ taa kalanyɔrɔ la a bɛ taa cogo di bon musoman 2 in kelen in a n'a tɔw bɛ taa u b'a tigɛ minɛ ka taa n'a ye awɔ u bɛ taa mais bon comme docteur ye opération dɔɔnin kɛ a ɲɛ la donc a b'a débrouiller dɔɔnin ka taa awɔ sisan a yɛrɛ bɛ to ka taa n'a yɛrɛ ye awɔ a bɛ taa a bɛ école kalan de la a bɛ an y'a don madrasa de la fɔlɔ a bɛ madrasa de la alhamdulillah o ye hɛrɛ mais ni musaka ninnu bɛɛ la mɔgɔ foyi tɛ i bolo min b'i dɛmɛ a la so sara ni fɛn ninnu bon i b'a dɔn diɲɛlatigɛ ma nɔgɔ bi diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn mɔgɔw ye an dɛmɛ i n'a fɔ denmisɛnninw ka ɲɛko ta fanfɛla la ka d'a kan ala de bɛ se donni kɔrɔ wallahi ala de bɛ se mɔgɔ kɔrɔ mɔgɔ tɛ se mɔgɔ kɔrɔ denmisɛnninw ka ɲɛko la mɔgɔw ye n dɛmɛ caman mais ni baara ma ban don a ma nɔgɔ ma nɔgɔ dɛ ayiwa sani an ka taa ɲɛfɛ fɔlɔ an b'a fɔ an ka Égypte mɔgɔw ɲɛna u ka sɔn kelen di an ma n'ala sɔnna yanni tagalen ɲɛfɛ inchallah Yabane Osmani Sharifu yo tamani gauka haidara ni jasiri Yabane
yo tamani kauga haidara ni jasiri. Ya bani Usmani Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri. Ya bani Usmani Sharifu yo tamani kauga haidara ni jasiri. Ala kira suruya na songona Sharifu la tamani gauga haidara ni jasiri. Baba Dani walode Sheikhu Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri. Basita walode ne songona malimuna tamani gauga Tanti fune furute Sheikhu Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri. Tanti jara furute ne kulela malimuna tamani gauga haidara ni jasiri. Tanti Fatuma furute Sheikhu Sharifu yo tamani gauga Tanti Aisha furute ne songona malimuna tamani gauga haidara ni jasiri. Tanti Alima furute Sheikhu Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri. Ya bani Usmani Sharifu yo tamani kauga haidara ni jasiri. Sheikhu Fantini baba Sheikhu Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri. Sheikhu Tijani wolofa ne songona Sharifu la tamani gauga haidara ni jasiri. Makwara baba ne songona malimuna tamani gauga Nafisatu wolofa ne songona Sharifu la tamani gauga haidara ni jasiri. Ya bani Usmani Sharifu yo tamani kauga haidara ni jasiri. Ya bani Usmani Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri. Kadiatu yemi bo banima oye tiɲɛ de n'i ko baasiran den ni cɛsiri i ye tiɲɛ fɔ n'i ko ba mada ni den ni cɛsiri i ye tiɲɛ fɔ n'i ko kakaɲini den ni cɛsiri i ye tiɲɛ fɔ n'i ko kakakɔrɔba den ni cɛsiri i ye tiɲɛ fɔ bari munna bari nane an fɛ Mali a ye kuma damadɔ de fɔ silamɛya kɔnɔ o de kun dogolen don bani ko cogo di a ye laadi wɔɔrɔ fɔ maaw ye Nafisatu wolofa alisilama bɛɛ lajɛlen ko an k'an jija an ka layidu wɔɔrɔ in ta dɔw ye bani juguya o kuma na Ya bani Usmani Sharifu yo ko munna bani y'a fɔ ko layidu wɔɔrɔ bani ko k'ale ma kuma jugu fɔ dɛ silamɛya donkan dɔ don dɔw ko ayi ko bani man k'o fɔ bani ko yala n'a fɔra ko maa min kana sonyani kɛ yala sonyani bɛ cogo di n'a fɔra ko maa min kana jɛnɛya kɛ yala jɛnɛya bɛ cogo di n'a fɔra ko maa min kana den faga yala den faga bɛ cogo di ko kira Mahamadu ma nin bila baara min na k'i k'o ko baara kɛ k'o ye baara ɲuman ye Usmani Sharifu yo o bani y'o kuma de fɔ Kadijatu n'i y'o fɔ bani ma o ye tiɲɛ ye a nan'i cɛsiri tamani gauga haidara ni jasiri. ka silamɛya kɔrɔta k'i cɛsiri ka diinɛ kɔrɔta Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan tamaninkaw ka belebele Haidara Usmani Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri. n'i ye bani wele ne babajɔ n bɛ se ka kuma bani kan bari k'a daminɛ tamani ka n'a bila anw fɛ Bamakɔ yan bani min y'a daminɛ kunungo n'a bɛ kɛ k'a laban Haidara i ka bɛ bani min ma a ye diinɛ bɔra turu Sikaso a ye diinɛ bɔra turu Burukina n b'a ka cɛkuma jumɛn barikada Bɔbɔ Jɔlɔso Surakata Salamanta n b'a barikada Bɔbɔ n b'a ka cɛ jumɛn bɛ barikada Sikaso bani
bani ye minogo jugu munyu bani ye nyamni jugu munyu fama jugu kakaso jugu munyu mori jugu kadabali jugu munyu bani ye sinyana jere munyu yasa dine be yiriwa jasiri ka dina korota mali kono ani mali koga gauga haidara ni jasiri ya bani Usmani Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri ya bani Usmani Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri ya bani Usmani Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri ya bani Usmani Sharifu yo tamani gauga haidara ni jasiri ya bani Usmani Sharifu yo tamani nin jara kojugu inshallah ala k'ani sara ya rabbi a jara Masha mais Allah. so in kɛra la n tulo bi nu damele kumakan na la dɛ ay nu damele tɛ min bɛ ka laminɛli kɛ mɔgɔw voix bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ awɔ a kumakan ni nu kumakan bɔlen nu awɔ kɛ nu tɛ mais tanunikɛla min b'a kɔnɔ o ye jɔn o ye an ka jelikɛ dɔ de n'o ye babajɔ ye alimami b'a ka kalanden dɔ awɔ ale kumakan de b'a kɔnɔ awɔ ayiwa o diyara n ye inshallah non so in jara kojugu awɔ a jara yɛrɛ de masha Allah mais tanti Kadija naam i bɛ hakɛ to question togoya la quoi e ni bangena de wa walima bana dɔ de y'i minɛ ni o de sababu y'a kɛ alhamdulillah o ɲininkali diyara n ye ka d'a kan ne ye n kɛnɛ nin numa dɔ ka sɔrɔ n tɛ yeli kɛ n'a bangena i n'a bangena mais e yɛrɛ i b'a fɔ e yɛrɛ kɛlen ka bɔ ko kala ma k'a ye k'a fɔ k'e tɛ ka fɛn ye a wagati na i kɛra cogo di quoi o sɔn ka nɔgɔ ka d'a kan maa min ni fɛn min bangena ani i kɔrɔbayalen ani a y'i sɔrɔ o limaniya sɔrɔ cogo tɛ kelen o ye tiɲɛ parce que e bangena ka n'a sɔrɔ diɲɛ finman n'a jɛman bɛ cogo min na e t'o dɔn o limaniya sɔrɔ ka di quoi limaniya ye ala de ta ye dɛ o ye tiɲɛ a bɛ maa ja maa min ba a b'a di maa ma maa min y'a ja i m'a ye ayi mais i b'a fɔ denmisɛnniya kɔnɔna na o b'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ limaniya ko ninnu dɔn ayi denmisɛnniya kɔnɔna na hali o la i tɛ limaniya dɔn mais i b'a bila i kunna k'a fɔ i ɲɛ t'a la de o ye tiɲɛ mais a m'e tɔɔrɔ a m'e foyi ayi a ma foyi ala de don mais e balima wɛrɛw bɛ yen a bɛ min na ɲɛko in tɛ maa si la ni ne yɛrɛ ni n denw tɛ a tɛ ne sɔn maa si la n fa ɲɛ ka ɲi n ba ɲɛ ka ɲi n balimaw bɛɛ ɲɛ ka ɲi mais i balima ninnu olu dɔw bɛ bamakɔ yan awɔ n balima bɛɛ bɛ bamakɔ yan mais cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba dun cɛkɔrɔba ala y'o mini ji dɔgɔya musokɔrɔba de bɛ yen ala ka dali nɔgɔya ye ya rabbal alamin ala ka ɲɛ mɛn musokɔrɔba ni la ya rabbi amin se ala k'o dugawu minɛ amina lawa amina mais min bɛ kalan na ale ka kalanko bɛ cogo di a bɛ gouvernement kalan de la wa walima a bɛ kalan yɔrɔ min na a bɛ sara awɔ a bɛ sara a bɛ sara jɔn b'a sara ne yɛrɛ de b'a sara donc ji min marché i b'a fɔ n t'a dɔn ma e bɛ jago min na o a kalo la a bɛ e permettre e bɛ so min kɔnɔ k'o sara ka courant facture sara ka i ka dépenses kɛ ka den ka kalan kɛ a ba e permettre k'o bɛɛ kɛ yan bon diɲɛlatigɛ bɛɛ ye fɛngɛ de fɛɛrɛ de parce que a ma nɔgɔ quoi a ma nɔgɔ i b'a dɔn k'a fɔ don o don mɔgɔ ma nin di yan mɔgɔ ma nin di yan don dɔ a na nege bɔ dɛ o tiɲɛ an b'a fɔ minnu b'an dɛmɛ an b'u fɔ k'u barikada hali sisan nka a ma nɔgɔ c'est ka so sara bɔ ji la ka denmisɛnninw balo ka tila k'i yɛrɛ ka musaka kɛ an b'an débrouiller n'a ye dɔɔni dɔɔni sinon a ma nɔgɔ an ma an bɛ k'a kɛ mais n'i tɛ foyi la tɛ kelen ye quoi o ye tiɲɛ mais i bɛ so min na a wara sara ka ca
bon ne bɛ so min na ne b'a sara 5000. 5000. ayiwa o bɛ sara 5000 baarakɛla fana bɛ sara. baarakɛla bɛ sara an b'o sara 3000. tiɲɛna a ma nɔgɔn dɛ. ala don. mais i bɛ fɛnkɛ yɔrɔla taga ninnu sɔrɔ i b'a fɔ ni zikiri ɲɛnajɛw ni fɛnw bɛ yen i bɛ wele olu la ka caya. bon olu ka suma an bolo. n'a an y'a sɔrɔ an b'a kɛ mais a baara ka suma. ayiwa a ka suma aw fan fɛ dɔɔni. a ka suma. n y'o de f'i ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ relation ni o ye tiɲɛ dɔɔni de ye quoi. walayi. sinon mɔgɔw bɛ baara in kɔnɔna na olu y'a sɔrɔ an b'a kɔnɔ. awɔ kɛ nka garijɛgɛ ye ala de ta ye. walayi. a b'a di maa ma maa min y'a diya. i b'a dɔn i ka video ne y'a ye mɔgɔ 2 de ka statut sanfɛ. kelen ye n baaraɲɔgɔn dɔ ye a fana ye animatrice de ye. an tɔgɔ ani an jamu a bɛɛ ye kelen ye. a fana ye Fatumata Jara ye. ne y'a ye ale ka statut kan. n tilala k'a ye Mohamed Konate. n y'a ye Mohamed Konate fana ka statut sanfɛ. Mohamed Konate in yɛrɛ a ti yan nɔ. a bi Gabon de. si je ne me trompe pas a bi Gabon de. ne y'a ye ale fɔlɔ de ka statut sanfɛ. o dugusɛjɛ ne y'a ye Fatumata Jara fana ka statut kan. ne sɔrɔla ka numéro ɲini o la n ko n b'i wele. kow ma nɔgɔn. i y'o kɛ a diyara n ye. ɲɛnamaya kow ma nɔgɔn. a ma nɔgɔn. diɲɛ tɛ tile kelen ko ye. parce que video in nana cogo min na. ka d'a kan i y'a ye parce que e fana tɛna ye fo mɔgɔ dɔ de k'a cari. n ye n balimamuso de wele n'o ye Zikiri Mata ye. n b'a fo yan k'a barikada. voilà n bɛ ka miiri Mata de la Mata Jalo. ka d'a kan ale sababu de y'a to ne sigira kɛnɛ in kan. parce que n'ale tun b'a bila e tun tɛna ne ye. siga t'o la. diɲɛlatigɛ bɛɛ ye sababu ye ala ko k'an kana ɲinɛ sababu kɔ. walayi. bon ne bɛ baara kɛ frigo min na. frigo in de tiɲɛna. i fɛn bɛɛ bɛ bɔ fɛn min na. e bɛ ka baara k'o la. pour que e kana n'a fɔ mɔgɔ si ma ko a ye nin diyan. i y'a faamuya. awɔ. donc ne nana sigi ne ko tiɲɛna n ko ne bɛ nin baara min na nka a ma nɔgɔ dɛ. n ko n'a fɔra ne ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ nin na. n ko zikirida nin filɛ nin marché t'a la. a ma nɔgɔn dɛ. n'i jɔ n ka Mata wele. n ye Mata de wele n ko Mata n k'i tɛ ɲɛ a ma wa. n k'i ka video nin kɛ n ye ka bila. ne mɔgɔ min y'a ye n'a tigi sera ka hinɛ n na. n ko mɔgɔw bɛ k'an dɛmɛ dɛ nka hali sisan an jigi bɛ ala k'an jigi bɛ ala ka jɔn ɲumanw kan. n ko ne bɛ baara de kɛ frigo de bɛ ne bolo. n ko an ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ frigo in de la. n ko a yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne ka marché tɛ ten. a ko awɔ. n ko mais ne bɛ fɛ a k'an ka video kɛ. a ko ko ne bɛ se ale bɛ se ka ne ka video kɛ cogo di ko ka sɔrɔ ne n'ale yɔrɔ ka jan ko essence ko gɛlɛya dun bɛ k'ale bɛ fɛ ka na ne fɛ. n ko ayi. n ko a fɔ dɔrɔn n yɛrɛ bɛ taa. n ko n bɛ se ka taa. a ko sisan ko n ka video kɛ ka whatsapp fɛn ci a ma. ne ko a ma n ko walayi n ko téléphone tɛ ne bolo nin wagati in na. n ko téléphone tɛ n bolo nin wagati in na. a ko téléphone t'i bolo ne ko n ko ayi. n ko mais n ko ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la. n ko n bɛ nimɔgɔmuso ka téléphone minɛ n ko k'a ci o la. donc ne ka sɔrɔ ka video kɛ k'a ci a ma. a ka sɔrɔ k'a bila. mais e ni Mata yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɔn cogo di. ne ni Mata ye ɲɔgɔn dɔn cogo min na. n kɔrɔmuso dɔ furulen bɛ Yirimajɔ. denkuli de kɛra u ka du kɔnɔ. a don Mata taara a tigi ka sumu kɛ. donc Mata ye a don n hinɛ donna a la kosɛbɛ. Mata de taara sumu kɛ a yɛrɛ ye micro di yan n yɛrɛ ye fila fɔ a don. k'a taa o don na fo bi ni y'a wele a ma deli ka gɛlɛman don n ka ko la. an ka ɲɔgɔn dɔn sɔrɔla nin de sababuya la. bɛɛ n'i seko don quoi. a fɛnɛ seko de kɛra nin kɛlen ye k'a bila pour que aw bɛ se k'a ye cogo min na.
a bɛ ɲa ni ala sɔnna a ma inshallah ala k'a ni sababu ɲumanw bɛn yarabi ami ya rabbi Seyda nam an bɛ ala deli ala ka i ni ala ka mɔgɔ ɲumanw bɛn ami ya rabbi yarabi ala ma inshallah e ko téléphone t'e bolo mais mɔgɔ b'e wele cogo di k'e sɔrɔ bon n'i y'a ye ni n ko n ko téléphone tɛ n bolo komi ale kun ko ko ne ka video de kɛ ka ci ale ma bon video bɛ kɛ ni enregistrement de bon enregistrement tɛ ne bolo min b'a to n bɛ se ka video kɛ n'a ye sinon téléphone bɛ n bolo dɛ a tɛ whatsapp de kɛ bitomani quoi voilà ok inshallah na nga bɔ ka yira a filɛ nin a yɛrɛ tɔrɔsi minɛnen don a fagara inshallah donc ni ne b'i bolo awɔ an ka pisi bɛ nin de kɔnɔ Adia a filɛ nin bitomani ne b'a bolo k'a ka pisi bɛ o de kɔnɔ mais sisan an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan yɛrɛ e mako bɛ jumɛn de la fɛn jumɛn yɛrɛ de bɛ yen k'a bɛ nin kan a ka di ye o ka kɛ bon alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ala fo k'a barikada ka sɔli ala kira kan ni n ko mɔgɔw m'an dɛmɛ ni nkalon tigɛ bɛɛ ni seko de don hadamaden n'i ma sa i ma ban dilan na ne filɛ ne ye lujuratɔ de wa ma n sigi ka n bolo da n sen kan ko n bɛ n sigi ka mɔgɔw ta kɔnɔ ne bɛ baara de kɛ a ka di ne ye n bɛ fɛn min kɛ parce que ne bɛ ji feere in n b'a ɲɛdɔn n'o ye frigo la baara ye parce que nin wagati na o manque de bɛ na n'i y'a sɔrɔ n bɛ n ka baara kɛ n'a ye donc ni mɔgɔ wɛrɛ min fana y'a dɔn i bɛ se ka n dɛmɛ ni fɛn wɛrɛ min ye n'i y'o kɛ n ye an b'i fo k'i barikada donc san frigo in de tiɲɛnen don quoi awɔ frigo in tiɲɛnen don an y'a dilan ka dilan a ma nɔgɔya donc o yɔrɔ la an bɛ welewele da bila ala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen an ba ko a mako bɛ frigo de la frigo min b'a bolo k'a sɛgɛnnen don wajibi tɛ ko mɔgɔ kelen ka frigo san dɛrɛmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca ni 1000 ni se bɛ e ye o ci 2000 se bɛ min ye o fana k'o ci ni min se bɛ min ye nin tɛ kun bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ kɛ kunba kelen ye ni bɛɛ ye dɔɔni bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ a bɛ frigo sɔrɔ an bɛ se ka girin ka min kɛ ale tɛ se k'o kɛ ala y'a lajarabi a tɛ yeli kɛ mais o ma bali ka wari ɲini a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'ale yɛrɛ bɛ se ka ji kɛ frigo la wa a yɛrɛ bɛ se ka ji labɔ frigo kɔnɔ bon mɔgɔ de b'a bolo fana min b'a kɛ ale musaka bɛɛ de sirilen n'o ji feere in na a bɛ ji in de feere a b'a ka so sara a la a b'a denw balo a la den 2 min bɛ a bolo ala olu 2 bɛɛ lajarabi bon olu 2 si ti mɔgɔ kɛnɛbagatɔ ye u tɛ se k'a fɔ k'u bɛ taa wari ɲini k'u b'u masa dɛmɛ n'a ye sabula u si tɛ yeli kɛ fana donc olu yɛrɛ kan ka furakɛ o traitement ko bɛ sen na so min bɛ yen u bɛ so min kɔnɔ a bɛ sara nasɔngɔ bɛ bɔ bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen k'o ka ca donc an b'a ɲini ala ka mɔgɔ ɲumanw fɛ wari kan ka don ko minnu na diɲɛ kɔnɔ nin ye olu de ye wari kan ka don fɛn minnu na nin ye olu de ye maa si tɛ nin dɛmɛ walahi k'i bɛ nimisa a la n'i y'a kɛ nin ye i y'a k'i yɛrɛ de ye walahi n'i ye nin dɛmɛ i y'i yɛrɛ de dɛmɛ mɔgɔ si tɛ nin dɛmɛ k'i t'a sɔrɔ i ɲɛ lahara k'a bila yan bi ka taa kunbɛn sini nin ye o de ye n'i y'a kɛ nin ye i y'a k'i yɛrɛ de ye wa n'i y'a kɛ nin ye i y'a k'i denw de ye n'i y'a kɛ nin ye i ye masa dɔ de ɲɛji cɛ a n'a denw i ye olu de ɲɛji cɛ ala de ta y'a ka ko ye ɲɛ bɛ e fɛ i bɛ taa yɔrɔ bɛɛ sen b'i fɛ i bɛ kuma i bɛ fɛn bɛɛ kɛ ala ye nin lajarabi ni kelen min ye walasa a tigi kana sigi ka miiri k'a fɔ ni ne tun bɛ tan ne tun bɛ nin kɛ n'i y'a ye ne bɛ tan c'est que ne ye nin lahalaya in na c'est que ne tɛ se ka nin kɛ o de kosɔn ne bɛ nin lahalaya in na walasa a tigi miiri yɔrɔ kana na janya
n'a ko k'a bɛ se ka dɔ kɛ a yɛrɛ ye a tigi ni dɛmɛ ka kan anw kɔni se tɛ anw ye dɛ anw seko ye min ye ka Ala ka mɔgɔ ɲumanw wele a k'anw ba dɛmɛ Ala ani Alakira kama aw k'a dɛmɛ a k'a mako bɛ frigo de la mɔgɔ kelen bɛ se ka frigo san mɔgɔ dɔ bi sɔrɔ mɔgɔ kelen a bɛ se ka frigo san donc an b'a ɲini Ala ka mɔgɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ dɛrɛmɛ kelen man dɔgɔ a ba kelen fana man ca san'o cɛ an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ. Music. Bana jugu mani ala kankizi bana jugu dema bale malu bana jugu mani ala kankizi bana jugu dema bale malu bana jugu mani ala kankizi bana jugu dema bale malu bana jugu mani ne bisinzi ala tabarela kankisi shekala torarema Nebi Sali Muhammadu deka kira folo kira laba deka neko bana jugu mani au maye bana jugu mani mulu kuli bana mani ala bana jugu mani nambara ya bana mani nyefi ya bana mani ala kankisi bana jugu dema amina ya rabbi amina ya rabbi aunye bi kadija tumina nesegena duma kolo koka nyani te nyani jugu de neyo e bana jugu de la Nenyani na duguma kolo koka Kosabu kenye tanya bana deye Ngo bana jugu mani Nebi feka shegu ba udeye Oye linyete kadija tubolo Nebi feka ta amaka Nebi feka alika badeye Oye linyete kadija tubolo Nebi feka kira dayoroye Oye linyete kadija tubolo Nga ala ye solimani yadela Bali mwa ukodo E ala mo bana jugu mani Kadija turela Kadija tunyete jama kulunina aye duwa Kadija tureye bale malu bana jugu mani ala kankizi bana jugu dema mi barika da mama Aisha taye isegena Kadija tunofe aleye kashi jugu beke yala sane dume yeli kesa Waye dugu jaumbe tama ya sanebi yelike Kobe fala fama ala dela Nala yemina joni neka Ango dafruba ala deka Wasatigi oye ala deye Kishitigi oye ala deye Bana jugu bamba oye ala yesa Angada furba ala deka Kadija tu bale mwa ukodo Au kana kasi Kadija no Fembe fala fama ala dela Mi famila sende meba udema Au segena Kadija tu no fe Au nyamina Kadija tu no fe No doye matureye Mali matu hawa une bifo Ne bale malu bana jugu mani Ala kankizi
ala k'a ni dɛmɛ Amin ya Rabbi. se nin jara dɛ Inch'Allah. mais nin fana sɔn in mɔgɔ de y'a financé a Ne yɛrɛ de ye ne financé. aha i yɛrɛ de y'a wari bɔ Awɔ. clip kɛra a la Awɔ clip b'a la. clip dun i yɛrɛ de y'o fana financé a A bɛ kɛ cogo di? ala k'a ɲɛ ka d'a ma Ya Rabbi. yarabi ala ma Inch'Allah. mais téléphone numéro b'i bolo ni mɔgɔw mako b'i la u b'i wele min na Awɔ téléphone numéro bɛ. mais i bɛ se k'a numéro fɔ Awɔ. N ka téléphone numéro ye 71 71 36 36 27 27 70 70 74 74 44 44 18 18 50. 50 ayiwa ala ka mɔgɔ ɲumanw tɛ ban ala ka dugumakolo sanfɛ Tiɲɛ. an ba mako bɛ dɛmɛ na a ko k'a tɛ ka wari ɲini mɔgɔ fɛ a tɛ ka sanu ɲini mɔgɔ fɛ Inch'Allah. k'a mago bɛ frigo de la walasa a bɛ se ka baara kɛ cogo min na n'a ka frigo ye dɛrɛmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen Fo k'a ɲɛ. mais e ni Mata ye video min kɛ e ye video in kɔfɛ yalima mɔgɔ y'i wele yan A ye mɔgɔ man wele fɔlɔ. mɔgɔ m'i wele fɔlɔ Video in kɔfɛ e de y'a mɔgɔ fɔlɔ ye. Awɔ. ayiwa a bɛ ɲɛ n'ala sɔnna a ma inshallah o ni ne kɛra a fɔlɔ ye ala sɔnna a ma ne tɛna kɛ a laban ye Ni Ala sɔnna a ma. inshallahu Inch'Allah. nin kɔfɛ i bɛna ala ka jɔ ɲumanw ye Ni Ala sɔnna a ma. ni ala ni kira ka jɛ ye Inch'Allah. mais i b'a fɔ bana in kɛlen ka e minɛ i masaw m'a f'i ɲɛna k'u ye fura bɔ a la u ye fura ɲini a la ka kɔl'a la wa u m'o f'i ye wa? I n'a fɔ i b'a fɔ i u y'a b'a fɔ mɛn k'u yi dɔnkili kɔnɔ cogo min na. voilà Dɔnkili kɔnɔ min yɛrɛ bɛ ka fɔ. Parce que muso tɛ se k'a den ye cogo dɔ la quoi. K'a tɛ seko k'a la. Fo n'a dɛsɛra. o ye tiɲɛ Sinon ne somɔgɔw y'u seko bɛɛ kɛ pour que ɲɛ in bɛ yɛlɛ cogo min na. Nka bon ɲɛ in bɛ yira waati min na o y'a sɔrɔ ko ma dɔn quoi. Parce que ne yɛrɛ sɔrɔla degunba de kɔnɔ wa n sɔrɔla gɛlɛya de kɔnɔ. Ne sɔrɔla k'a sɔrɔ ne yɛrɛ fa ni bana bɛ ɲɔgɔn na. Ne fa ye san 23 de kɛ bana la. Ne wolola o kɔnɔ. Furakɛliw bɛ sen na. Donc i tɛna se k'a fɔ ko i bɛna ko wɛrɛ kɛ. a ka gɛlɛn Ne ba kɔni a ye wulikajɔw ni cɛsiriw kɛ. Nka latigɛ ye Ala de ta ye. o ye tiɲɛ I m'a ye wa? o ye tiɲɛ O y'u seko kɛ. mais e yɛrɛ kɔrɔbayalen ka ko dɔn e fana m'a ɲɛɲini bilen Bon an ye dɔ kɛ jɔn bɛɛ ni i danyɔrɔ don. mais e y'a ɲɛɲini docteur y'a yira i la k'a bɛ se ka yɛlɛya Parce que docteur y'o fɔ. Docteur y'o fɔ waati min na o y'a sɔrɔ bon a bɛɛ ye musakakow de. Parce que denmisɛnninw ta bɛ sen na. Bon ne kɔni alhamdulilahi rabil alamina. Ala ka jɔn ɲumanw bɛ yen. Bon denmisɛnninw don. a ka gɛlɛn A ma nɔgɔ dɛ olu ta de ka gɛlɛn. Donc denmisɛnninw bɛ ka lajɛ yɔrɔ min na. U y'a yira k'a fɔ ko ne yɛrɛ ta in dun bɛ se ka fɛn ne ko n ko ayi. Denmisɛnninw de ta ka gɛlɛn an k'olu ta ɲɛɲini fɔlɔ. Inch'Allah. donc u mɔgɔ fila de don U fila de don. u fila bɛɛ ɲɛ kan ka opérer de A bɛɛ kan ka baara. mais a yɔrɔ bɛ Mali la yan ne ya Awɔ a bɛ Mali la. A bɛ Mali la yan nɔ. ok a faamuyala Inch'Allah. kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a di kanubagaw ni lajɛbagaw ma Alhamdulilahi kumakuncɛ kuma min bɛ ne bolo. I n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na weleweleda dɔ ka ɲɛsin bɛɛ ma. Ala ka jɔn ɲuman bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. I b'a kɛ Ala de ye. I t'a kɛ anw ye dɛ. Bi bi in na n'i ko k'i bɛ ko kɛ mɔgɔ ye ko mɔgɔ k'a dun i ye. Ala de bɛ se ka mɔgɔ ka ɲuman dɔn. siga t'o la Baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen weleweleda dɔ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. An m'a fɔ ko mɔgɔ m'an dɛmɛ dɛ. Mɔgɔw y'an dɛmɛ. Nka hali sisan an mago bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ la. An mago bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ la pour que an bɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ a la cogo min na. An bɛ se ka an débrouiller n'an yɛrɛ ye k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ. O fana mɔgɔ tɛ se k'an jukɔrɔma tintin fo maa ɲumanw. Donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada. a diyara bɛɛ ye K'aw yɛrɛ fo. foli diyara an yɛrɛ ye
foli diyara n ye kojugu. Ko Balvi Media ne b'aw fo la aw ni baara aw ka cɛsiri la Balvi Media aw bi baara min na aw saraba ye foroba la ye ko Amadu ne bi Amadu ma Mamadu Balo sarabe Ala bolo nyumanya wale tigi udogoyara Amadu nyena yatime uma Balvi nyena falato uma Balvi nyena jiginta uma Kadija tu jigi be famalaga ne jigi ye manyuma unye ne jigi ye o Amadu ye wane jigi ye manyuma unye Balvio ne bi barikada ibi bara minna dununyala fini fere lalu babayo telefoni fere lau babayo inye bi Kadija tula au nye bi Kadija la Kadija nyati mogoshila o keba e forobala ye ala mane sofleli nyeula akila la kasongolo de filala ufene kera lujura toye kobe farale me fama alala Fatima ta jarayo Israbe alabulo ganiya nyumantigi mbi barkada ka folidi zigiri matama matayo Israte mbulo nebi Israto alabulo nega papa yo ya fama Kadija tubi barkada neka Balvio inyebi Kadija tula kiye telefoni fere la Kadija tumago be telefoni na Alakira toma Muhammadu Ahmadu Hamidu Mahmudu Alakira toma Muhammadi ye Balula kaude Alamani srani kaira ka folidi Balvi tebe jama kuluma alama sarake kaira Seyda Kadija ni diyara n ye kojugu Inshallah Ala ka ni sara ya rabbi a diyara n yɛrɛ yɛrɛ de sɔni an ka bɔ baro kɔnɔ an ka sponsor officiel an tɛ se ka an tɛ ɲina espace Balbi do telefɔni feerelaw baba an b'a fɔ kosɛbɛ ni maa min mago bɛ telefɔni na arajo télé décodeur i mago mana jɔ fɛn o fɛn na mansimafɛn na mixeur ninnu kɔmani micro a bɛɛ de bɛ caméra a bɛɛ bɛ sɔrɔ espace Balbi la o fɛnɛ kɔfɛ tuguni an bɛ finiw kala finikalalenw bɛ sɔrɔ espace Balbi la cɛ ta ni muso ta ka na n'i ka fini ye k'i sigi tayɛrikɛ b'i mesure ta k'a tigɛ k'a kala i sigilen ɲɛ wagalen ɲɛnɛ a tɛ sɔrɔ yɔrɔ si ni espace Balbi tɛ a y'aw jigi kɛ espace Balbi ye ni Ala ni kira sɔnna ma a tɛ bɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ kanubagaw ni lajɛbagaw ɲɛna ni Ala ma ka jɔnya jira na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ dɔgɔkun wɛrɛ bi émission kɔni a bɛɛ kɛra kasi ye mais o tɛ ban ko la ni Ala sɔnna ma semaine wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh Seydina Muhammadu Bashiru Kiranyamada Seydina Muhammadu Bashiru Kiranyamada Seydina Muhammadu Bashiru Kiranyamada Seydina Muhammadu Bashiru Kiranyamada Abdullahi de Muhammadu Alakira Aminata wolo de Muhammadu Bashiru
Mada